Joliba jabarani filɛbɔ wanga foli ani tanuni an b'o ta di aw bɛɛ lajɛlen ma limana jɛrɛjɛkulu cɛ ni muso denmisɛnnin mabakɔrɔba minnu bɛ k'an filɛ Joliba TV News kan nin waati in na an b'aw fo limanaw k'a yira k'a fɔ a ka kunnafoni gafew lakali waati sera jɛmukan min n'a bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min ye nin kunnafoni sɛbɛn ninnu a bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw de fɛ olu ka wulikajɔ don walasa a bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ aw sigiyɔrɔ la cogo min na anw ta ye k'a lakale limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye tarata ye a bɛ bɛn juwe kalo tile 11 san 2023 limanaw gafe minnu bɛ yan o bɛ tali kɛ l'essor min ye les échos welewele ale bɛ yan ka taa se nouvelle horizon le soir de Bamako ale bɛ yan l'indépendant b'an bolo kɔrɔ ka taa se le reporter ma nin fasɛrɛdi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale limanaw aw ka faamuya kama ayiwa walasa kunnafoni bɛ se ka faamuya cogo min na an b'a daminɛ ni fasɛrɛdi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'essor jamana ka fasɛrɛdi sɛbɛn don limanaw a ko ɲinan samiyɛ sɛnɛkɛlaw olu ka engrais ko n'o ye nɔgɔ ko ye a jirala k'a fɔ ayiwa minisiri kura min bɛ yen n'ale sugandira ka bila sɛnɛko kunna ale de wulilen bɛ bi ka sɛnɛkɛlaw magɛn Lasine Dembele ko ani sɛnɛkɛlaw ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min bɛ yen ni ayiwa a bɛna kɛ sababu de ye ɲinan samiyɛ limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɔgɔ ko n'o ye engrais ye olu dili sɛnɛkɛlaw ma a kana se ka kɛ kunbalan ye o de la ni ye jateminɛ kɛ minisiri yɛrɛ ka ɲɛfɔli la a ko nin hakilila in tali tɛ dɔwɛrɛ ye walasa salanko gɛlɛya min ye sɛnɛkɛlaw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya nɔgɔ sɔrɔli la ɲinan o gɛlɛya kelen kana sɛnɛkɛlaw sɔrɔ o de la Lasine Dembele ka ɲɛfɔliw la a ko a ye jate min yɛrɛ bɔ o ye k'a fɔ ko nɔgɔ n'o ye engrais ye min bɛ ka di sɛnɛkɛlaw ma ko an bɛ waati min na ko sisan nɔgɔ ko a tɛ ka di i n'a fɔ a bɛ ka di a laɲininen don cogo min na sabu ko n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara nɔgɔ min bɛ yen n'o taara ka di sɛnɛkɛlaw ma 100 sara o 100 sara k'a tɛ tɛmɛ 5 kan yɔrɔ o b'a jira k'a fɔ bɛrɛ ma di o la sa min ye Lasine Dembele a ko o ye engrais organique ye min ye engrais minéraux limanaw ko o yɛrɛ u ka dɔgɔ ni o ye sabu ko n'i y'a lajɛ 100 sara o 100 sara fu murumuru 25 ko o de dilen bɛ sɛnɛkɛlaw ma limanaw ka fara ɲinan sanko bɛ cogo min na san tɛ ka labɔli kɛ kosɛbɛ san tɛ ka na minisiri de ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ Lasine Dembele a ko minnu bɛ yen n'olu bɛ nɔgɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ nɔgɔ ko kɔɲɛ bɛɛ lajɛlen kalifa olu la n'an k'u ma ko fournisseurs ko collectif des fournisseurs o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Yusufu Kulubali ale ni baarakɛɲɔgɔn tɔw olu de ni minisiri ka nin ɲɔgɔn ye limanaw ko n'a kɛ sababu yɛrɛ ye ka kow kunbɛn gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka na ni samiyɛ in kɔnɔna la nka min ye collectif des fournisseurs ye a ɲɛmɔgɔ Yusufu Kulubali ale ye kuma ta a ko olu bɛ min ɲini gouvernement fɛ o de ye nafoloko bɛ olu la o ka minisiri ni olu ka nin ɲɔgɔn ye a bɛnna olu ma kosɛbɛ nka a bɛ min ɲini minisiri fɛ a k'a lajɛ ani a tɔɲa minisiri min ni o ye min bɛ nafoloko ni sɔrɔko kunna u ka ɲɔgɔn ye u ka juru minnu bɛ gouvernement la gouvernement ka se ka o sara sabu ko n'i y'a lajɛ san 2019 san 2020 san 2021 fo ka taa se san 2022 ma ko fournisseurs minnu bɛ nɔgɔ di sɛnɛkɛlaw ma olu ka o juru bɛ gouvernement la k'u b'a ɲini gouvernement fɛ u ka se ka o juru sara walasa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲina nɔgɔ ko gouvernement tɛ fɛ gɛlɛya ka don a la n'o o juru sara la nɔgɔ bɛ se ka na k'a sɔrɔ ni gɛlɛya ma don a la Yusufu Kulubali ka kumaw kɛra o ye min bɛ tali kɛ a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ nɔgɔ tɔni 24,000 limanaw a jirala k'a fɔ o de tun ye yɔrɔ gouvernement tun bɛ subvention kɛ waati min na o de tun bɛ di nka a jirala k'a fɔ yanni o nɔgɔ in bi in na nɔgɔ tɔni 24,000 o de bɛ di nka fɔlɔfɔlɔ gouvernement tun bɛ sen don a la waati min na ka subvention kɛ tɔni 188 tɔni 158 o de tun bɛ di nka gouvernement ka subvention min ni o fanga dɔgɔyara a jigira ka na fɔ 24,000 la a jirala k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye limanaw min ye chambre d'agriculture du Mali APCAM o ɲɛma Buya Sila ale fana y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la minisiri n'u ka nin ɲɔgɔn ye a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye sɛnɛkɛlaw ɲina a fɔra k'a fɔ min ye engrais ko ye ni gɛlɛya bɛ sɛnɛkɛlaw ka bi engrais ko de ye gɛlɛya yɛrɛ ye walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin na joona
walasa nɔgɔ minisiri yɛrɛ ye kuma min fɔ n'o ye k'a fɔ engrais fɛn fɛn bɛ ka di bi 500 dɔrɔn de selen bɛ sɛnɛkɛlaw ma ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ fournisseurs fɛ bi bi in na a yira k'a fɔ fournisseur maa 40 ɲɔgɔnna o de sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ nka a yira k'a fɔ olu cɛla maa 17 bɛ yen limana olu tɛ ka baara kɛ ka se i n'a fɔ a kan ka se kundama min na o de la Lasine Danbele ko u bɛna lajɛ minnu bɛ yen ni baara in fanga bɛ olu la k'olu ɲini ka fara fournisseur tɔw kan walasa nɔgɔ ko a kana kɛ kunbala ye ɲina samiya kɔnɔna la kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko les échos welewele limanaw écho y'a yira k'a fɔ ko min ye Tapital Pulaku denmisɛnninw filaw ka jɛrɛjɛkuluba aya k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fo sɛgɛsɛgɛli de ka dayɛlɛ nin ko la n'o tɛ ko Tapital Pulaku kɔni sɛbɛkɔrɔ nin ko in digin bɛ u la kosɛbɛ kununko ntɛnɛn min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 10 u ka jabala la Bamako yan ACI 2000 la aya filaw ka jɛrɛjɛkulu min filɛ n'o ye Tapital Pulaku ye a sifinnakaw u y'a yira k'a fɔ Ogo Sagu a dugutigi fagali min kɛra nin ye aya min filɛ Bankasi mara la ko sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ wa sɛgɛsɛgɛ ma yɛrɛ walasa min bɛ tali kɛ sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile fɔlɔ san 2023 limana Ogo Sagu dugutigi n'a tɔgɔ ye ko Aliyu Bello Nikɛnɛ de karabara maaw fɛ n'o ye cɛ marifatigiw ye minnu ma se ka lakodɔn hali sisan ma kofɔlenw ma se ka ye a ma dɔn maa min kɛra sababu ye ka Ogo Sagu dugutigi n'o ye Aliyu Bello Bari ye ale faga walasa Tapital Pulaku sifinnakaw olu de ye kunnafonidilaw wele kunungo limanaw ka sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye ka ɲɛfɔ k'a fɔ ko u bɛ min ɲini bi o de ye min ye Ogo Sagu dugutigi ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Ogo Sagu ye bamanciw taara dugu in bɛɛ lajɛlen furan k'a jɛ maa si tɛ u ma maa min bɔnɛ a nin na hali u ɲɛ mana da sɛ kan limanaw k'u na o faga k'a ye k'a fɔ maaw sigimɛ ka o kow jaabi kɔnɔ o dimi bɛ jamanadenw na n'a fɔra k'a fɔ tuguni ko o dongo yɛrɛ sibiri juillet kalo tile fɔlɔ k'u nana baga min ye dugutigi ma k'a bɔnɛ a nin na Tapital Pulaku sifinnakaw ko nin tɛ fɛn bɛnta ye u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u hakili to nin yɔrɔ in na yɔrɔ min filɛ n'a fɔra k'a fɔ filaw ni hali u sigiɲɔgɔnw de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na janga to a la. Les Échos welewele a ko Tapital Pulaku sifinnakaw ka sɛbɛ wa ko ani kuma caman bɛ ka fɔ filaw ka jɛrɛjɛkulu ma k'a fɔ filaw de bɛ jɛ jugu la walima filaw de bɛ ka jadiya wale kolokolo jamana kɔnɔna la ko a bɛ fɔ min ma ko amalgame n'o de ye ka kow fereke ɲɔgɔn na ko minnu bɛ yen n'u tɛ siya kelen ye walima ka siyaw ɲagami ɲɔgɔn na limanaw Musa Diko ko o tɛ fɛn bɛnta ye o de la u ye kunnafonidilaw wele k'a f'u ɲɛna u ka Tapital Pulaku yɛrɛ n'u mago b'u la waati o waati u k'u wele k'u ɲininka fɛn fɛn b'u fɛ filako la Mali kɔnɔna la yan u n'a f'u ɲɛna ko misali min yɛrɛ n'u b'o di o ye k'a fɔ u baden n'u tɔɲa minnu bɛ yen ne olu bɛ filaw ka jɛrɛjɛkulu la dɔw yɛrɛ bɛ activiste dɔw k'a ma ko Amadu Kunta limanaw ale tununa tuncogo ma se ka dɔn ale la ka taa se fana min bɛ tali kɛ maa caman ma minnu bɛ yen ni fila tɔgɔ de bɛ olu la limanaw i b'a sɔrɔ olu bɛ bali ka tunutigɛ to ye u la an'u baden minnu bɛ yen ni bi bi in na a fɔra k'a fɔ Tapital Pulaku sifinnakaw yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko kumaw de bɛ fɔ wa kumaw minnu tɛ faamuya fiyewu ko u b'a ɲini Mali jamanadenw fɛ ayiwa kuma minnu ani ja minnu bɛ yen kuma minnu ni ja minnu bɛ yen n'u b'o ta ka bila filaw kan u ka se ka a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o de la kunnafonidilaw welela ka tiɲɛ da u tulo kan min ye Musa Diko ye a ko bamanja wale min filɛ n'o bɛ ka sanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la yan fɛn de don min ni lakanabaliya limanaw a b'o ɲɔ ɲɛni de kofɔ wa jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya min n'u wulilen b'a kɛlɛli la hali sisan olu kɔni bolo fɛn tɛ ka bɔ a la sabu olu filaw dadigi bɛ ka kɛ olu la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la o la k'u b'a ɲini min ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ limanaw min ni o ye Aliyu Bello Bari ale min fagara n'o ye Ogo Sagu dugutigi ye ko u ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ka fagabagaw olu ka se ka dɔn teliya yɛrɛ la limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ fasiridi sɛbɛn Écho welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. an bɔra yen nɔ Nouvelle Horizon fasiridi sɛbɛn limanaw an b'ale ta ko Mohamed Isu Bacili n'u k'a ma ko Razbach
limana ko bi ale ka limana a bɛ dɔn Razbach n'a sɔrɔla a na to kaso la walima a na bila ko communicat tribunal la ni ye jateminɛ kɛ Razbach a ka kiiri ko o n'a tigɛ bi walasa yɔrɔ jalaki damadɔ de bɛ Razbach kun ka bi jalaki minnu ni o ye k'a fɔ a ye kuma fɔ kuma min dalilu tɛ a bolo ka taa don jɛ la jɛ min bɛ yen n'o ye kojugukɛlaw ka jɛ ye ani fana ka kumaw ta kuma minnu bɛ yen n'o bɛ se ka jamanakuntigi tɔɔrɔ ani ka ni ye jateminɛ kɛ limanaw ka siya woloma kumaw ka olu fɔ nin jalaki damadɔ de bɛnnen bɛ Mohamed Yusuf Bacili n'u k'a ma ko Razbach min n'a bɛ kuma radio sow sanfɛ limanaw k'a ka hakililaw fɔ a jala k'a fɔ bi tarata juillet kalo tile 11 ayiwa min ye tribunal min filɛ nin communicat la ayiwa ko u bɛna a wele k'a ɲininka k'a ka kiiri ko o tigɛ jalaki minnu binnen filɛ nin a kan o la collectif pour le développement CDR o ɲɛmɔgɔ min filɛ ɲininkali kɛlen de don Nouvelle Horizon fɛ limanaw n'a sɔrɔla ayiwa Razbach a bɛna bila wa sabu ko sini bɛ ka kɛ dibi ye ka ɲɛsin Razbach ma a ka nin kasoladon sababu la walasa n'i y'a lajɛ Mohamed Yusuf Bacili Razbach limanaw ko kunnafondila dɔ yɛrɛ a ka kiiri laban min kɛra juin kalo tile 13 tɛmɛnen o tribunal kelen na yen nɔ a yɛrɛla k'a fɔ Razbach yɔrɔ bi a ka kiiri min bɛna tigɛ bi juin kalo tile 11 a yɛrɛla k'a fɔ jalaki minnu bɛn'a kan limanaw jalaki ninnu ka gɛlɛn maa ka i yɛrɛ bɔ nin jalaki ninnu kɔnɔ sariya ɲɛma sabu jamanakuntigi dɔgɔyali bɛ kuma min na jamanadenw k'u su ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan u bɛ ko min na limanaw ka taa se kuma fɔ dalilu tɛ kuma min na o misali ye mun ye min ye politigitɔn min n'u k'a ma convention des forces patriotiques ASMA CFP Alliance pour la solidarité au Mali convention des forces patriotiques ASMA CFP limanaw olu ka kɛnɛ kan yɔrɔ Mohamed Yusuf Bacili tun b'o olu ka jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan o de senfɛ a ko politigitɔn yɛrɛ ɲɛma min fatura bi Sumelu Bube Mayiga limanaw ko o ka saya gansan tɛ ko o fagara de o kuma min fɔra limanaw Razbach a ɲininkara de n'a sɔrɔla dalu b'a bolo o de ye simulation d'infraction ye limanaw o kɛra sababu ye Razbach ayiwa u y'a min bɛ tali kɛ communicat tribunal ayiwa u y'a wele siɲɛ kelen ka taa ɲininka o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka yamaruya di k'a bila kaso la yan'a ka kiiri don cɛ walasa sariya min bɛ yen n'o ye article 147 code pénal o b'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ yen limanaw kumakan na walima kuma waleyaw la bagabali walew la ka ɲɛsin jamanakuntigi ma limanaw kuma minnu bɛ yen ni o dalilu t'i bolo walima kuma fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a fɔ dalilu t'i bolo limanaw a kasow bɛ sɔn ka taa san 3 ayiwa walima a bɛ caya ni o yɛrɛ ye min bɛ tali kɛ ka daminɛ san 1 ka taa san 3 la walima ko ayiwa amandi sefa wari 10,000 walima 120,000 ka taa bila o la i bɛ se ka o sara limanaw nin de ye ayiwa min ye sariya ye walima ɲangini ye min bɛ Razbach nɔfɛ bi n'i y'a lajɛ simulation d'infraction min filɛ a yala k'a fɔ article 190 o b'a yira k'a fɔ ayiwa maa o maa bɛ yen ko e ye kuma fɔ walima kuma bɔr'i da n'a a dalilu t'i bolo walima k'i miiri ten ni a nana i kunkolo la k'a fɔ ten limanaw sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la k'a daminɛ san 1 ka taa san 3 ma i bɛ se ka o kaso kɛ ayiwa min ye amandi sefa wari 4,000 walima ka taa bila 20,000 na i bɛ se ka o sara ko bi Razbach sigi kelen bɛ ka kiiri jaabi kɔnɔ n'a sɔrɔla a na bila walima a na to ayiwa nin jalaki ninnu hukumu kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min na kama ko le soir de Bamako a ko farafinna tilebiyanfan ka jɛrɛjɛkulu min na kama ko CEDEAO ko k'a bɛna min ye finitigiw olu ka fara ɲɔgɔn jɛkulu dɔ sigi n'u kama ko force anti coup d'état ko wa finitigiw ka nin jɛkulu in bɛna ɲɛsin min fana ma o de ye ko ka bamanciya wale kɛlɛ min ye soir de Bamako ye ale kɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla ko CEDEAO ka nin hakilila in n'a sɔrɔla ko sama jɛma de tɛ yɔrɔ sama jɛma maa ma deli ka o ye fɔlɔ sama jɛma limanaw n'a sɔrɔla CEDEAO ye nin hakilila in ta
k'a fɔ ko ale na finitigiw fara ɲɔgɔn kan ko coup d'état minnu bɛ kɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔ ani bamanciya wale min n'o bɛ kɛ ko ka o bali Suade Bamako ka kunnafoni kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ma u sigi ka u miiri kosɛbɛ dɛ ko u m'a lajɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na yanni i ka jigin i binyɔrɔ la i ka jigin i taloyɔrɔ la fɔlɔ coup d'état minnu bɛ kɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna la yɔrɔ jamana saba bɛ bi olu yɛrɛ kunkanko kuma o bɛ fɔ CEDEAO fɛ kuma bɛɛ Mali ni Burkina ni Laginɛ olu minnu bɛ furancɛla fanga kɔnɔna la ko kun latɔnna olu yɛrɛ la waati tɛmɛnen ninnu na a yira k'a fɔ coup d'état saba min ni o yɛrɛ kɛra n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ limana o ye a misali belebeleba dɔ ye a yala k'a fɔ yanni CEDEAO k'a fɔ ko a bɛ finitigiw labɛn ko ka coup d'état kɛlɛ walima ka bamanciya wale kɛlɛ ko n'i y'a lajɛ bɛɛ y'a n'o ye démocratie fanga ye démocratie fanga furadama limana Union africaine ni CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw olu ye bɛnkanw kɛ ka sɛbɛnw bila sen kan sɛbɛn minnu bɛ i n'a fɔ misali la déclaration de Lomé min kɛra san 2000 waatiw la o b'a yira k'a fɔ limanaw ko kalataw mana kɛ walima jamana yɛrɛ mana cogoya n'u kama ko gouvernance o n'a ɲɔgɔnna caman jamanaw ani ka fɛɛrɛ tigɛ kala mana ta jamanakuntigi mana sigi ka min ye finitigiw ye minnu bɛ n'u bɛna cun fanga kan ka fanga daraki ka se ka o bali u y'o hakililaw ta nka hali sisan o Union africaine kelen ani o CEDEAO u dɛsɛ ka o hakilila ninnu don ba la ka sababu kɛ limanaw u yɛrɛ jantolen bɛ u yɛrɛ de la Fasili de ka kuma don limanaw a ko n'i y'a lajɛ ko CEDEAO ka nin hakilila in ka ko force anti-putschiste ka o sigi sen kan ko ka fanga dafiri ka o kɛlɛ u ma sigi ka miiri k'a fɔ ayiwa n'i y'a lajɛ fanga bɛ dafiri kun dɔ de kama n'i y'a lajɛ ayiwa farafinna tilebiyanfan jamana minnu filɛ nin ye a jamanadenw caman de bɛ yen limanaw ko gɛlɛya b'u kan min ye sɔrɔko gɛlɛya ye gɛlɛya de b'u kan min ye bamanciya wale gɛlɛya ye gɛlɛya de b'u kan limanaw taa ni ka segin gɛlɛya ayiwa CEDEAO ma i sigi k'i miiri nin na fo k'a fɔ de ko fanga min bɛ yen n'o bɛ o fanga dafirili bɛ se ka bali cogo min na a dun ye fɛn min ye a sababu bɛ bɔ fɛn min na limanaw k'a fɔ fanga bɛ dafiri nin kun de kama kun jumɛn in na jamanadenw bɛ wuli u marabaaw kɔ k'a fɔ a ye fanga bila walima finitigiw yɛrɛ bɛna u sen don fangako la olu yɛrɛ minnu ko démocratie fanga ale de kan ka labato wa a kan ka lafasa kun jumɛn na u t'a lajɛ ka fura sɔrɔ o la fo k'a fɔ de k'u bɛna o ko bali ni fanga ye olu b'o hakilila min ta nin ye o ni minnu bɛ yen n'u bɛna fanga daraki olu ni fanga dafirilaw yɛrɛ ka hakilila bɛɛ lajɛlen kelen sabu n'i ko k'e bɛ fanga dafiri bali k'e bɛ na ni fini ayiwa minnu bɛ fanga dafiri i n'olu ka hakilila bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye jagoyala kow de ye CEDEAO n k'a fɔ Suade Bamako ko nin kɔni tɛ hakilila ye min bɛ se ka k'a fɔ de min bɛ se ka maa lasɔn CEDEAO ka nin hakilila ninnu ye u k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni bɛna fɔ jagoyala ko don CEDEAO bɛna min sigi a ka jamanaw kɔnɔna la k'u miiri kosɛbɛ kun jumɛn de la fanga ninnu bɛ dafiri u ka sɔrɔ ka nin hakilila ninnu ta jamanaw kunnafoni filɛ dɛ an ye nin bɔ Suade Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ limanaw min ye fasidi sɛbɛn l'indépendant ye an bɛ don ale kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ a ye limanaw tilegandere de yɛrɛ fɛ sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 8 sigida min n'o ye Gawo sigida ye u k'a ma ko château Gawo cɛmancɛ yɛrɛ la maa minnu ye lo pharmacien jaso ka taa n'a ye limanaw k'u bɛ ka nafolo miliyɔn 10 u bɛ k'o de ɲini a somɔgɔw fɛ bi walasa n'i y'a lajɛ limanaw lo pharmacien u y'a jaso a yɛrɛ ka so de limanaw hali sisan a kɔni a ma se ka dɔn a bɛ ma kofɔlen minnu bolo nka maa minnu kɔni y'a ta olu bɛ ka u ka laɲini kɛ l'indépendant ka kunnafoni la ko kabi u ye a jaso ka taa ni a ye ka tunu n'a ye kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu y'a jaso u ni lo pharmacien n'o ye Mohamed Mayiga ye u n'a a kɛrɛfɛmɔgɔw bɛ kuma la a ka bilaliko la sabu u bɛ ka min ɲini bi k'o de ye nafolo yɛrɛ ye miliyɔn 10 ɲɔgɔnna u bɛ k'o de ɲini k'u ka se k'a bila k'a sɔrɔ nin fɛn foyi tɛ a la nka maaw k'a dɔn k'a fɔ fana limanaw lo pharmacien min filɛ nin ye pharmacien tɔgɔ min b'a kan u t'a yira k'a fɔ ko pharmacie feerela don dɛ nka ko a yɛrɛ fa o de tun ye pharmacie baarakɛla ye Gawo dugu kɔnɔna la
ana kɛ o den nɔfɛ n'o ye Mohamed Mayiga ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko lo pharmacien nka sifinnaka don maa min bɛ yen fana jamanaw ni a y'a sɔrɔ bosoba don n'o ye opérateur économique ye Gawo mara kɔnɔ wa a yera k'a fɔ fana ko ani min ye Faransi ka kɛlɛcɛw minnu y'u kɔ don Mali la utukalo tɛmɛnen san 2022 n'olu tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ wa na kɛ a y'i to de baara la jamanaw nafolo caman a sera k'o fara ɲɔgɔn kan wa fana a bɛ ye mobilibaw kɔnɔ nafolo b'a kunna na kɛ banbanciw y'o o de ɲamada ye k'u kɛ cɛ in kan ka jaso ka taa ni a ye n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ siga kelen bɛ jɛkulu min na bi n'a fɔra k'a fɔ o de bɛ nin baara kɛ Gawo mara kɔnɔ kuma bɛɛ o ye Yad Agali ka jɛkulu de ye Islam et aux musulmans n'u kama GSIM jamanaw bi in na ninnu de ka baara bɛnnen bɛ maaw jɔsɔli ma ka taa n'u ye u bɛ sɔrɔ ka nafolo ɲini o kun kɔrɔ o nafolo n'u ma maramafɛnw san ni o ye u yɛrɛ ka kɛlɛcɛw u bɛ sɔrɔ ka olu ladon ni o ye Fasiri ka kuma la ko siga kelen bɛ olu de la Lɛnde ka kuma la a yɛrɛla k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ sisan ni kɔni waleya de bɛ Gawo mara kɔnɔ jamanaw maaw bɛ ta ka taa n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolotigiw misali ye min ye o ye k'a fɔ Abdulayi Adama n'u kama ko Gareka ale jasora ka taa ni a ye sabu a yɛrɛla k'a fɔ ale ye taji feerelaba de ye Gawo mara kɔnɔna la yen nɔ nka kɔfɛ u tilala ka ale bila min bɛ tali kɛ Abdulayi Umar Mayiga ale fana jasora ka taa ni ale ye nka u y'ale bɔnɛ a nin na jamana o kɛra dimanche novembre kalo tile 25 dɔ san min bɛ tali kɛ Gawo mara kɔnɔ n'o ye cité des Askia ye jamanaw an bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni fasiri dessin min n'an kama ko le reporter y'a jira k'a fɔ ko min ye fédération malienne de football FEMAFOOT ale ɲɛmɔgɔya baaraw ko o baaraw bɛna daminɛ o de la yɛrɛ kofɔ yɛrɛ o daminɛna ka ban sabu ko min bɛ tali kɛ Tombouctou Ligue ɲɛmaaba n'o ye Sahala Babi ye Sahala Babi ko a bɛ FEMAFOOT ale ɲɛmɔgɔya nɔfɛ fédération malienne de football min n'ale ye an ka ndolantan ɲɛmɔgɔya soba ye Mali la yan nɔ a yɛrɛla k'a fɔ Sahala Babi jamanaw ko a fɛlamɔgɔw olu de wulila ka sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a k'i kanbɔ ko u ka dɛmɛ b'a yɔrɔ wa olu ɲɛ bɛ maa min na maa min bɛ yen n'o bɛ se ka fédération malienne de football k'a se yɔrɔ ɲɛnajɛ senna farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔw mago bɛ min na k'o ye Sahala Babi ye o de la Sahala Babi o don yɛrɛ a ye kunnafonidilaw wele ka se ka ɲɛfɔli k'u ye k'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ ale bɛ fɛ k'i kanbɔ mago bɛ min ye maa minnu da bɛ ndolantanko la senna ndolantan a mago b'u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la nka Sahala Babi ko in kɔni ale yɛrɛ kun fɛla tɛ nka a nana ye k'a fɔ de a fɛlamɔgɔ caman de bɛ yen minnu kɛmɛ ka danaya d'a kan a tɛ ban minnu ka kuma ma olu caman de y'a ɲini a fɛ ko u ka danaya b'a kan u b'a dɔn maa min bɛ yen fana a bɛ se ka senna ndolantan a bɔ bolo la gɛlɛya minnu b'a kan ko Sahala Babi u ye danaya d'a kan o de ye siratigɛ la o de la limanaw Sahala Babi n'o ye Tombouctou Ligue ɲɛmaaba in ye ko a kɔni kanbɔ a ko min ye fédération malienne de football u ka la ni ana bɔ k'o lakale an b'aw fo a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture